Bamako cɛna muso denmisɛn ani maakɔrɔba foli ni tanu ni walimandɔn o bɛ taa ni ka aw bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ nin waati in na Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkan la sɔgɔmada foli a bɛ kurakuraya k'a lase aw bɛɛ nin waati in na k'a yira la k'a fɔ ko a b'a ka radio Mandiri sanfɛ n'o de ye Nura FM ye 94 tomi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Warada sugu la ni maa min sera Warada sugu la i bɛ kɔrɔfɛn fan k'o lajɛ antenne jaabi sanfɛ o de ye radio Nura FM ye o siratigɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dugu jɛra an bɛ masa in tɔnu sɔgɔmada in na k'a sɛbɛkɔrɔ barika da masa Alahu Taala ale mun ye bi yira an na an bɛ tila k'a ɲini masa in fɛ mun ye bi ɲɔgɔnna caman b'ale bolo a ko yira anw na kɛnɛya o kɔnɔ la n'a ye masa in tanu ka ale barika da an bɛ seli caman kɛ kiraw la kuntigi kan n'o de Muhamadu Rasulula ye kisi ani nɛɛma caman bɛ ka ɲɛsin ale ma o bɔlen kɔfɛ an ka jɛnɛbɔ sababu n'i y'a mɛn jɔnni kunna i b'a fɔ sababu ɲuman an ka jɛnɛbɔ sababu y'an woloba kɔrɔ n'an wolofa kɔrɔ ninnu ye an bɛ dugawu k'u ye ka tila ka dugawu belebele k'a ɲini u fɛ nin waati in na maa minnu ta n'olu y'an kɔn tiɲɛ so an b'a ɲini masa in fɛ mun ye dali badabada a ko o nɔgɔ y'u ye Ala k'an yɛrɛ si jɔ k'an ta d'u ma kɔnɔ anw jatigilakaw sa n'a bɛ Jalakɔrɔlakaw ko fɔ ka n'a gosi mun ye Koɲumanlakaw la dugutigilakaw alimamuw bɛ fo musojɛkuluw bɛ fo jeunesse bɛ fo mairie baarakɛlaw a ka ja fo ka n'a bila gendarmew na foli a bɛ taa ni k'aw bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dugu jɛra i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na k'a daminɛ tɛnɛ na fo ka taa gosi juma la nɛgɛ ya taa n'o tɛna gosira Nura FM sanfɛ mun ye kunnafoni bala an b'o dayɛlɛ o kadiri kɔnɔ la sɔgɔmada in na kumaso o kalifalen Mamadu Adama Mayiga fɛ n'an bɛɛ lajɛlen kama ko kafu jɛman ka Madu Mayimunatu ka dakantigi foli o bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ kumaso kalifalen don ale fɛ Mohamed Kulubali n'an bɛɛ lajɛlen kama ko fa misirakaw ka belebele ale mun fɛnɛ bɛ wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan dugu jɛ ko 20 ta walasa kunnafoni di sɛbɛn ninnu a bɛ se ka sɔrɔ tigɛ kɔnɔ cogo min na fa bɛ fo o bɔlen kɔfɛ sa nɛgɛ kɛrɛfɛ sɔgɔmada in na o bɛ Baba Adama Ture mɔdenkɛni bolo Kitakaw ka ambassadeur Siba Saba ambassadeur Areda Messi nɛgɛ kɛrɛfɛ o b'ale bolo mun ye bɔlɔlɔ sa dɔ bɛ Facebook ko fɔ o bɛ Mamu Kamara mɔden bolo n'o de ye Burama Tarawele kamalen biɲɛkɛnɛ Facebook o b'ale bolo kuwa bara maa fila don sɔgɔmada in na ne tɔgɔ Bubakari Tarawele kanubaw ko ma ko BT dɔw fana ko ma ko Abu Safinɛ ka cɛkɔrɔba ne ni n denkɛ de y'an de bɛna an sɛlɛ kɛnɛ in kɔnɔna la sɔgɔmada in na an b'a fɔ a ɲɛna a ye dugawu k'an ye a ye dugawu kɛ ye Fisɔn salamualeykum. Waaleykum salam. Bubakari Tarawele BT an b'i fo. A diyara n ye. An bɛ lamɛnbaa cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔ. U n'a ka kan. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bɛɛ lajɛlen fo. Kosɛbɛ. Nura FM maa minnu ni olu bɛ k'an lajɛ. Minnu bɛ k'an lamɛn. Awɔ. Lajɛ siraw ani lamɛn siraw caman fɛ. Wali. An bɛ u bɛɛ lajɛlen fo. Kosɛbɛ. Ka duwawu kɛ k'a ɲini masa fɛ. Sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na kɛnɛya. K'a dɔn k'a fɔ a caman bɛ masa Ala bolo. Awɔ. K'a lase anw ma. Ami. Ani an lamɛnbaw. Kosɛbɛ. Ani an kanubaw. Kosɛbɛ. I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na. Fakɔrɔw ni bakɔrɔw sanga ani waati ka duwabu ɲini u fɛ wuli ka jɔ an gɛmɛ k'a daminɛ wa u ka duwabu kɛ an ɲɛ sanga ani waati k'a dɔn k'a fɔ kunna wolo kunna kɔrɔta a tɔgɔ duman an bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Nura FM a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na bidi ka dɔn k'a fɔ nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na Ala sɔnna ma Abu Safinɛ Jara donkan in ka di sɔgɔmada in na kosɛbɛ an b'a yira kanubaw la an ka nɛgɛjuru sira o de 76 33 43 03 Abu Safinɛ Jara an tɛ nin bila dagirida la o sabu kɛ mun ye kunnafoni caman di o de b'an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na kunnafoni kɔni a ka ca fo k'a fɔ ko a ka ca nka an bɛ boli biribiri ka taa arajo partenaire fan fɛ arajo Mansur ale bɛ Kati o directeur de programme o ye Modibo Tarawele Haruna Kulubali bɛɛ k'a ma ko Makenzi Bakari Dime k'an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Kati n yɛrɛ terikɛ bɛ Jago n'o de Amara Kulubali ye an bɛ foli ta ni k'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Jago arajo Tunkarake Abu ale bɛ Muruja Macha Samake foli bɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ arajo Bawule ani arajo Layidu ale bɛ Buguni o professeur Musa Kɔnɛ Siro Waraba
asegere tabarikala kadiri kona la sa abo amba ila kanmo la munye ma chama na munye cheble no be professeur Musa Kone aka daga bana fura munul na ni watina arajo kona la ma chama fura ako amba ila kanmo la o munye furaye ame domina kon bi abeya aywa fura benana tabarikala ma chama ku yin ngalke ma chama fana nana usabuke furaye ngana anaka shele ashima kusanishi tabarikala ene mo fiena ni ko ne kan kale maga fura ga jamani ngono professeur Musa Kone trop atuguli ni ko fura la kika Musa Kone do de yiri prostati akajugo de mo frutimi la hawla wala quwata o koni sa ani ajala ga ko fen jume la kika la hawla radio kamalisro ay nurage la ilaha illallah professeur ka radio ti capte konyma ali fiye kana ye koro iwa kuluke professeur Musa Kone ka furo abin nura soro 94.5 iye furudimi fokata faramu ye tifodika abu safna jara ta dere ka korobo tabarkala dere baro ni kene wonika ni an kene nganda ma fura bolom na ayo amano gone Musa Kone kosobe ne palmake abefu awo abu safna jara sama fm ale be yanfulla yakuba Kone foli be tani ka segere sokona danogo jamuka dabe kene sanfe mi e bir sumalo jitigi ale jitigi fm ale be kolonje ba munye modo suguba ko ka do SNT kona la foli be tani ka asegere ala ka yine la haji Muhammad Jallo ni mati aka kalande fm be munye kolonje ba bela jele me fu munye no fm sanfe ba yaku Jallo more ale kelen to la soka bugun kono abu nambore bifani ale be kolokani an dengani be onere jara magan fane e le contradi nyama yale lamine konare ka mako Ivoire ulama kulubali sungalo Jallo abla kulubali foka na blamu ajara to konari la nunu ma na me kolokani arato dafina ale be fana nyama Mamadou Doumbia promoteur Dawda Bagayou Japon foli be lasi ama abu nambore uye wa FM ale be tumia o nyama o yam beninde Silman kulubali promoteur docteur Ablaye Dambele Moussa Ba ale caisse de retraite nyama yale anga musoroba be madame Mungoro Janar Kamati Christine Mungoro duguli Christine foli be tani ka asegere sama jara tamu yo chenu mu professeur do directeur d'école fene do bagasi kono abu anga tasika so ka di kosobe koto FM ale be o nyama ye Mamadou Sidibé ka mako bajo programme nyama ba o sori Itraoré arato dame abu ale fene be sika so ka di kosobe mu ya jurti ale nyama Abubakar Sanugo butelisi foli be tani ka asegere arato Baja FM be tugoto Mokhtar Cham ale ye promoteur bada foli amba tani ka asegere namore arato Badina ale be managoro o nyama ba ye Yakuba Malgo anaka chedon foli be la suma arato Bengola ale be senu o nyama ba ye Musa Kone numéro 2 Musa Kone numéro 2 ale be Bengola ale be okuna arato Sigija 98.5 ale be kalana muyo nyama ye Umar Kulbale baru na ka chedon foli be tani ku segere regisseur Saran Doumbia me foli tani ka segere arato FM Jakura ale be kayin watina abu sabna jala munya sigi no sa muyo Musa Nyare garashi bele do ka man kona la Musa Nyare foli obetani nga cheja ni ka segere ni watina bolon ko fe muyo Yusufu Magasuba amba fere fo kunmani wardala kajatu sanogo foka fara Dania Traoré ka on sigi no do foli betani ku segere madame Kone wurikia kulwali nunu bela jele ubefu abu sabna jala no le fina mauka na presse na foni bia bifoka foko abia dante do kuna foni ngona abada mali die munu be ni watina jamana koka usomke nege ta foka na bla nege ta ani kele mana sana bisba soro dongo do kadam na tenana foka na bla mu jumala ubuka baro bela jele bla ka FM lame ngona ko be fude kosobe baba Adama Touré anaka mau foli betanu kusegere France konna la nani baba Adama Fu Adama Magasa amba ale be France munye Alassane Fofana abe France ali Jigine abe France Sekou Koka Mamadou Jawara abe France munye Aramata Doumbia abe France awa Tumara ale be France namora France ali bi France kele anga to koy munye Madame Jakte Safiatou Kamara ale be Soumana Jakte ale fene be Magandigo ale be France nunu bela jele ubefu
Jalo Jombe lada Mr. Lada ame foli tani ka asegere tabarikala ka foli awa gindo kado muso fama kado muso ne ladu ama fa yana ko agindo ni watina munye États-Unis New York o konna ola mbali trawule Amerique foli bila siama abu amanshele ame jigindoni doni ame nanda Espagne munye alimanyare ale be jara ko muso tewa ame foli tani ka asegere ka fa yana ko anyale Draman Keita ale fene be Espagne ama fa yana ko akita namore itali ko fe Suri Diallo ale be Lada Touré ale be Ibrahim Traoré ale fene be Italie nous bela jeli me fu Kodwa ko fe amena ndai munye Mamadou Oumar Ba flake ale be ko ta se Eli Bigoma Maliaso ale fene ale be Genève Moussa Damele Kamale bien kene ale fene be Genève ame fulita ni ka afene ka asere kosobe aywa nyoka chamgula akacha foka foko akacha na kilkali silibe stilisi do amba fo ina ko asilibe aywa batama MTM Kenyan Sarama abise o barola abara aywa aka tele anokai aywa Jamanoir Fatim Dagantigi ambe Jamanoir ame fulita ni ga asere muy Mamadou Keita Orotim Sidibe Kisima Sise Salfou Soumanu fokata bla muy fili jabateka nous bela dilembi ga aneme Oumar Chop amba fele fo nuwatina Mohamed Mali ambe nous bela dilem ukufo karoti mayele fola karoti jume karo ko Caroline wa karotindi daro Caroline amayele amina karoti adabla Ibrahima Koulibaly ama fele fu ama kan fu fana ame fulita ni ga fele segere ko tambura bi ga name ka bo Congo Brazzaville ame fulita ni ga segere Lamine Ba nous bela jele ubefu na ka fe no de Yusufu Sissokoye abu sogomana na kuna foni ka changui na foni ka cha mana dale muno gun fila Karim Keita nofe munye Karim Keita ka avocat yo kulega mbo munya ngwa critiquer la ko yo jo la o kuna foni ube sogal ko kala maiga munye do abunda mena aye malfa soso ka susu kuraye o kuna foni ubia o bolo ko fe abu safina jara ibena ka fo ko munye Poutine ani Macron uka conférence là-bas muno kera ko la jera mabena no boray ama shele ka do munye chemin de fer akonala Chemilo olube gela konana nuwatina me gela konana ga oluga nyama no de Ibrahim Maigaye ale biki jatu ko muna biki jati ngai tobe kala ko ale biki jati ale bika jatu ko muna ale biki jati aywa na la so o kuna fono bia bi ma kero ana do akona na foni ka chango amu ye journaliste do fene o yi sele ki dogo kanida an wala kana bo yo wele blama ki bororo na ki ga sigi o kuna fono tebulu na la sona la lemon o fona wulle no ko do Afrika u yere tade et transition kusemo takuba ko la kon abana ajaba be ka joya awo o kuna fono obian na fono ko ni kacha ko ka foko akacha ne ka fe munye Yusufu Sissokoye ne ka fe amba yini fe igati munu na kana Abu Safina Jara moduga o jabira modugo tambura wati na me fulita ni ka segere Congo ura jawra damangle anana ama fenefu tabarkala Lasina Diallo na gasrama ale fene kun kwa fela belebele jela koroji konala ama fa na kunmani wala konala Lasina Diallo ame fulita ni ka segere tabarkala okay Stratama Abu Amba Dabo na fondi sebe folo moni me mbolo de neme bona so ngadaina o de indépendant mamu kumanda kona o de Moussa Sayon Kamara ni ya boko baduru ane kemenani kabebi arabadoye ma février kalo kile kononto samba fla ane samgo ane fla munye shogele ko kala maiga ole tanga premier ministre wa ane munye jamana ngora mununu ka lasigi domba mfenya jamana konala ye nyanye konala usabiga mi domina kon bi francino muda de jama dongo ye shogel abuda lefe kona ku broto la ane ambassadeur nunga nyanye konala shogel ko kala maiga ayaya ka fo ko munye Faransi aka fosu mbe nanga mako fosu takuba ko asigi kunte senga dore kwe ninga anga jamana ninga akla flaye ko Faransi ka fosu takuba ko asigi kunye oye patriba ka fola munye Moussa Sayon Kamara ako anga jamana premier ministre no shogal kukola Maigaye nendo no bena février kalo klewolo vlama mo nyanye bele do ayo obroda ani ambassadeur munu no lubanga jamana okona ula nyanye konna la shogal ida do alaka afo Faransi ka laini Faransi gouvernement laini munu
o b'u bolo o de kun ye k'an ka jamana in ka a tila fila ye wa walasa o baaraw bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na fɔ sutakuba ko a sigikun kun ye o ye parce que i b'a ka fɔ la a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye anw ni Faransi ne gɛlɛya kɔni tɛ fila ye dɔ kɛra sa o sabu kɛ mun ye u ka ambassadeur mun n'o kun b'anw fɛ yan an y'o sugu k'o bila ka taa o kɛra 31 janvier an y'o sugu kosɛbɛ k'a fɔ ko u ka taa ka bɔ an ka jamana o kɔnɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye Faransi marabaw u ye kuma jugu mun fɔ kuma faratilama mun fɔ ka ɲɛsin an ka jamana marabaw ma o kɛra sababu ye ni k'u ka ambassadeur ni k'o gɛn ka taa mun ye Faransi o kɔnɔna o la parce que i b'a ka fɔ la mun y'an ka jamana premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga a n'a ambassadeur ninnu ka ɲɔgɔn ye o kɔnɔna la a y'a yiru la k'a fɔ ko mun ye Mali anw ka gɛlɛya tɛ an ni Faransi dugudenw ye koyi nka mun ye gɛlɛya mun b'anw kan o ye anw ni Faransi marabaw de y'an bɛ don min na n'a fɔ ko bi o sabu kɛ mun ye Faransi marabaw hakilinata jugu dɔw de b'u la politiki dɔw de b'u bolo o politiki kɔni ko anw tɛna jɛn n'o ye cogoya si la wa an tɛna jɛn n'o ye cogoya si la wa o politiki minnu kɛlen bɛ k'o sigi sen kan ni ka anw ka jamana ni ka a bɔrɔtɔ ni k'a tila fila ye hali Faransi ka den caman bɛ olu kɔni to o baara k'u t'a kalama an bɛ don min na ko bi Choguel ko a ko n tɛ bɔ dunufɔrɔ la ka taa n kɔrɔ fɔ abada an bɛ don min na n'a fɔ ko bi Faransi ye anw teri ye Faransi ka denw ye anw teri ye nka fɛn mun bɛ yen ni Faransi gouvernement n'a bɛ k'o kɛ an ka jamana kɔnɔna la ko anw diyagoyalen don ni k'o fɔ mun ye Faransi denw ɲɛna parce que i b'a ka fɔ la a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga a ko o dalilu ye fɛn jumɛn ye o sabu kɛ n'i hakili b'a la 2013 mun ye Kidali kɔnɔna la Français ka force o ma don anw fɛ yan wa an ye Tombouctou k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o ban ka o kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o ban o 2013 kelen na an nana an bɛ don Kidali Faransi sira d'anw ɲɛ k'an k'an jɔ fɔlɔ a ma kɛ ten a kɛra ten i hakili b'a la hakili b'a la an ye Tombouctou an y'o gosi ɲɔgɔn fɛ ka Gao k'o Salo k'o da ɲɔgɔn fɛ an sera mun ye Kidali donna la k'an ka jɔ ye k'an ka jɔ ye Kidali donna la k'an ka jɔ ye wa kab'o don fɔ bi an bɛ gɛlɛya kɔnɔ a banna a kɛra fo k'a nimisa kun jumɛn na an y'u wele n k'a kɛra ten awɔ an nimisara o parce que i b'a ka fɔ la mun y'an ka jamana premier ministre ye a ko mun ye Faransi ka den minnu bɛ yen a k'a dɔn k'a fɔ ko ala den minnu n'olu fatura an ka jamana o kɔnɔna o la k'u fatuli k'u tɛ dɔwɛrɛ ko ye k'o sabu kɛ mun ye Faransi ka hakilina juguman mun tun bɛ a marabaw la k'an ka jamana in kɔni k'a tila fila ye ka jamana in minɛ k'a di terroriste ma k'o sabu kɛ 2013 u nana guwara d'anw ɲɛ k'a fɔ ko anw tɛ don Kidali a donni kama fo ka n'a bila an bɛ don min na n'a fɔ ko bi sanga ni waati bɛɛ lajɛlen bamanciw dɔw de bɛ fara o kan ka to o fɛ parce que i b'a ka fɔ la mun ye Choguel Kokala Mayiga a ko ko nin kuma in a t'a dogo abada k'o sabu kɛ mun ye Faransi hakilinata dɔw ye ka jamana in ni ka a bɔrɔtɔ ni k'a tila fila ye Kidali yanfan ni k'o di maa wɔɔrɔ ma n'o bɛ bamanciw kɔni ko o kɔfɔ parce que i b'a ka fɔ la an bɛ don min na Mayiga a ko force takuba mun n'a sigira sen kan a bɛ san 2 ɲɔgɔnna bɔ n'a ɲɛ minɛlen don Faransi yɛrɛ o bolo ko an b'a dɔn bi o force takuba in a sigikun tɛ dɔwɛrɛ koyi ni k'an ka jamana ni k'a tila fila ye wa k'an ka jamana ko k'a di mun ye nansara u ma wa k'an ka jamana ni k'a di mun ye rebelle kɔrɔ u ma a ko tɔgɔ min yɛrɛ filɛ nin n'an k'a ma ko takuba tɔgɔ ɲuman tɛ dɛ tɔgɔ ɲuman tɛ bamurutigi takuba tɔgɔ ɲuman tɛ bamuru tɛ wa a bɛ farali de kɛ awɔ a bɛ farali de kɛ bamuru bɛɛ b'a dɔn bamuru ye fɛn fɛn cɛjuguba sɔnna kana ani tamasɛ kana a bɛ farali de fɔ takuba fɔsu takuba wa nansara tɛ foyi kɛ ten gasa tɔgɔ fɛn fɛn d'a ma a bɛɛ kun dɔ bɛ a bɛɛ la a bɛɛ farali a Choguel kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la Musa Sayon Kamara ale ye kalimukalatigi Abu Safinɛ Jara i bonya o b'a la bidi kɛra k'a fɔ Musa Sayon Kamara an b'a fo n'an tɛgɛ don n'a bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko soir de Bamako wula a k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Mamadu Elhaji Gaba ale ka sɛbɛn don dɛ Mamadu Elhaji Gaba a kumana a kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi alimaw ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen alimaw ka surasi minnu ni olu bɛ an fɛ Bamakɔ walima u bɛ an fɛ Mali in kɔnɔ bi a ye k'a dɔn k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ko olu fana bɛ force takuba cɔ a la a ye ko olu fana u t'a fɛ ka u se nin takuba ko in nɔ k'u se bɔ a la o a bara cira o a bara cira janfa tiɲɛna o wala janfa tiɲɛna a tiɲɛna dɛ parce que b'a ka fɔ la ni o ye Musa n'o ye Mamadu Gaba ye Mamadu Gaba a kɔni y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi force takuba ye k'a dɔn k'a fɔ Faransilakaw olu ka tɔn sigilen don Faransilakaw olu ka jɛrɛjɛkulu sigilen don jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ tali kɛ jamana 13 Baɲango la k'a dɔn k'a fɔ ko olu de bɛ a cɔ a la jamana minnu ni olu bɛ takuba a cɔ a la an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ ko o dɔ ye Allemagne ye Belgique Danemark i k'a dɔn k'a fɔ jamana
min bɛ ni o cogoya ko Estonie ka taa bila Faransi yɛrɛ la ani Grèce Italie Norvège ani Pays-Bas ka taa se Portugal ma ani Royaume-Uni ka taa se ka dɔn ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Suède la a ka ja République tchèque ka se nin bɛɛ lajɛlen ma ninnu ye jamanaw ye minnu ni olu bɛ force takuba a jɔ la waati min na i ka dɔn ka fɔ ko Faransi u bɛna nin hakilila in da hakilila min ka dɔn ka fɔ ni a bɛ wele ko takuba i y'a fɔ cogo min na takuba a bɛ kan min di anw fɛ kɔrɔbɔrɔkan la k'a dɔn ka fɔ ko o tɛ cogoya ɲuman ye wa i k'a dɔn ka fɔ ko nin bɛ farali a bɛ a kun fɔ koyi parce que b'a ka fɔ waati min na i ka dɔn ka fɔ kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔrɔfɛ kɛlɛ a nana gwɛlɛya a kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko faransilakaw u hakilina nana kɛ min na o de ye k'a dɔn k'a fɔ Europe jamanaw ka u bɛɛ lajɛlen minnu jamana sewalenw don u fara ɲɔgɔn kan jɛkulu la jɛkulu min ni u bɛ a wele ko takuba ni anw ko a ma ko farali tɔn k'a dɔn k'a fɔ farali tɔn min ni o bɛna sigi anw ka jamana a camancɛ bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ don nataw la jamana a bɛ se ka ci fila ye cogo min na parce que b'a ka fɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ transition camancɛ faga a kunna bi olu kɔni y'a ye k'a fɔ Faransi u b'a fɛ ka janfa min tigɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko janfa ye k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye a sɔ a jukɔrɔ ji minɛ parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ force takuba in a sigilen ka se bi ma a k'a dɔn k'a fɔ ko jamana dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ waati min na olu y'u ka doniw siri k'u bɛn'u cu anw ka jamana in kɔnɔ o ma tɛmɛ tile fila kan fɛn min bɛ tali kɛ an ka autorité ɲɛmaaw la olu kɔni y'a ɲini olu fɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka doni minnu ni u b'a fɛ k'a foni k'u kana foni anw ka jamana kan jamana jumɛn ko don bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko o ye Danemark jamana u ko ye parce que b'a ka fɔ waati min na Danemark kaw olu nana k'u bɛna force takuba cɔ a la o yɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen na segiso papier anw ka maaw ko u y'a di u ma ko parce que b'a ka fɔ la waati min na an bɔra o la jamana min bɛ yen ni o bɛ wele ko Suède ko Suèdekaw fana olu kɔni ko olu dusuma tɔɔrɔlen bɛ ka d'a kan olu kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu na segin ka taa so a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ olu welela kun min kama k'a dɔn k'a fɔ ni o de ye force takuba ko ye o de ye kana kɛlɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ banbaaju la k'a dɔn k'a fɔ terroriste k'u kɛlɛ k'u basakili ci parce que b'a ka fɔ la o hakilina min ni o t'ale filɛ nin ye an ka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ni olu nana Mali kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna kana terroriste kɛlɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko groupe wɛrɛ nana kana i yɛrɛ sɔrɔ o jɛkulu kɔnɔ a bɛ kɛ ten o bɛ wele ko mercenaire Wagner a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu ni Wagner ko olu ma ɲi kɛnɛ kelen kan ka d'a kan olu ni Wagner k'o ye jakuma ani ɲɛnɛ ye dɛ o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu na segin ka taa so parce que b'a ka fɔ la Suèdekaw k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ labɛn bɛɛ lajɛlen na a ka ja u bɛ se ka taa u ka so cogo min na parce que b'a ka fɔ la an bɔlen kɔrɔ kɔfɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ jamana min bɛ yen ni o ye Allemagne ye k'a dɔn k'a fɔ maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n'i ye Europe ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u ka wulikajɔ ka bɔ nin ko in kɔnɔ wa an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko lalimaw a k'u fana b'a fɛ ka doniw siri dɛ wa k'a dɔn k'a fɔ olu ka doni siri kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko k'a dɔn k'a fɔ olu nana Mali la walasa k'a dɔn k'a fɔ jadi walekɛbaw u ka se ka olu kɛlɛ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ fanga la maa minnu bɛ yen ni olu bɛ camancɛ fanga na an bɛ waati min na komi bi n'o ye Asimi Goïta ka taa se Choguel Kokala Mayiga ma ko dugu jɛ o jɛ ninnu bɛ waleya ta ka olu sɛgɛrɛ ninnu bɛ waleya ta ka Europe jamanaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ ambassadeur Gouena min bɛ tali kɛ journaliste Gouena ko nin de kɛ bɛ sababu ye min ni a ɲɔ ɲaamɛ anw ka jamana in kɔnɔ nin waati la o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ fanga min kunna k'a dɔn k'a fɔ fanga u bɛ k'a kan sɔsɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ élection a kan ka kɛ a kɛ waati la wa élection a tɛ ka kɛ a kɛ waati la o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ olu ka force nakun ye terroriste kɛlɛ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu nana walasa ka se ka fanga soutenir fanga min k'a dɔn k'a fɔ ni o ye démocratie fanga ye olu bi démocratie maaw k'olu soutenir nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fanga ko a di mɛ sɔrɔsilakaw ma wa fanga a na to olu bolo hakaja ka se fɔ waati caman olu tɛna se ka to yan k'a dɔn k'a fɔ ko alimaw olu b'a fɛ k'u ka doniw siri k'a dɔn ka segin u ka so siriba ka fɔ la n'o ye El Hadji Mahamadu Gaba ye Mahamadu Gaba a y'a jira k'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ ni alimaw ni olu taara so ko i ka dɔn k'a fɔ ko nin bɛna kɛ gɛlɛyaba ye Faransi ma dɛ k'a sababu kɛ maa min ni a bɛ Faransi jamanakuntigiya la bi o ye Emmanuel Macron a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Emmanuel Macron élection min yɛrɛ bɛ u sira la n'o bɛ kɛ 2022 nata in na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a tɔ a man jan kosɛbɛ parce que b'a ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Allemagne seginna ka taa so Suède seginna ka taa so a ko force takuba ko ko a ban dɔ tɛ nin ye de wa i k'a dɔn k'a fɔ ko maaw ka sigi a kan k'a fɔ ko don nataw la i k'a dɔn k'a fɔ Emmanuel Macron a ka ja a kan ka bilan min présenté Faransilakaw la ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ intervention militaire min ni o kɛra Sahel jamana kɔnɔ a fɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a ka bilan laban bɛ kɛ négatif ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a tun b'a fɛ ka
victoire min zoro no ye force takuba hakilina ye ka do ka fɔ a force takuba ba ko abeka ye ka fɔ abeka dɔdɔni nji sababu kɛ jamana minnu ni olu koloka gwɛlɛ a ko la olu bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka dɔnniw siri a ka kɛ ni anw ka autorité kɛmɛ ka minnu gwɛ ka do ka fɔ dɔw yɛrɛ bɛ ka hakilina ta n'u yɛrɛ ye wa ka do ka fɔ hakilina tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka sababu kɛ ka do ka fɔ kunnafoni min bɛ n'o ye k'a fɔ ko mercenaires n'o ye rusilakaw ye n'o bɛ terrain kan ka do ka fɔ ko olu tɛ se ka to terrain kan koyi a tiri filɛ nin ye an ye min fɔ soir tɛ Bamakɔ kɔnɔ Mamadu Elaji Gaba ale ka sɛbɛn don jakumani da bɛɛ lajɛlen si wa maa mun ne binni ko b'o kɔnɔ a ko n'i y'o talo o b'o ko tɔ teliya de kojugu n'o tɛ argument fɛn bɛ ninnu bolo nin si tɛ argument ye premier ministre o ye argument mun fɔ force tɔgɔba ko la anw b'o de kɔ an b'o de kɔ dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a y'a ŋaniya juguya k'a siri ye ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛla la ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko baara ko tɛna se ka kɛ bilen ko sabu kɛ mun ye anw ye partenaire u yɛlɛma u diyagoyalen don ka segin kɛ ko sabu kɛ mun ye laɲini ma ɲɛ o laɲini de ma ɲɛ laɲini ma ɲɛ o tuma u tɔn de bɛ ka ci wa tɔn in bɛ ka ci cogo min na kɔrɔfɔ b'a yira de k'a fɔ ko jɛkulu bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ retirer a bɛɛ ni min b'i retirer o bi kan dɔ fɔ k'o k'a retirer k'a ye awɔ n'u m'a fɔ Wagner dɛ u b'a fɔ an ka fanga marabaw k'olu bɛ fɛ k'u porolen to fanga kan dɛ ni ye kuma ye wa bɛɛ bɛ fɛ ka taa ni ta k'a ye kɔrɔ tɛ jamana 13 a bɛɛ ti yan bilen ayi non il y a seulement que 5 pays dɔwɛrɛ tɛ dɛ u ye ŋaniya juguya mun siri u ye janfa mun siri u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla ye u nana ye k'a fɔ ko janfa k'a tɛna se ka baara kɛ bilen jamana in kɔnɔ force tɔgɔba in sigira sen kan a bɛ san 2 bɔ sisan a sigikun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana in partition de don janfa kɔlɔn n'i y'a sɛnɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ n'i ye janfa kɔlɔn sen i b'a sɛnɛ k'a fɛrɛ dɛ i b'a fɛrɛ kosɛbɛ i b'a fɛrɛ i yɛrɛ bɛ t'i i yɛrɛ place b'a kɔnɔ i bɛ t'i sɛla dɔ kɔnɔ la u yɛrɛ u sɛlɛtɔ de filɛ a kɔnɔ nin ye ala k'a ɲɛ ka d'a ma ala k'a ɲɛ ka d'a ma amina rabi Abu Safinɛ Jara mun ye biɲɛkala ɲini na ale sen dalen don biɲɛ kan a t'i ye fiyewu n bɛ n bolo don mun ye Soir de Bamako n bɛ bɔ ni ale ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Umaru Angoyiba dɔgɔnɔkɛ a ko ka ɲɛsin mun ye conférence de presse n'o bɛ kunnafoni di kɛnɛ dɔ kofɔ mun ye Russie président n'o ye Poutine ye ani mun ye Macron Kobali i bɛ na ye k'a fɔ ko u kumara dɛ u kumara mun ye Wagner ko ko da donna la yen kura ye Fatigiba ka fɔ la mun ye Umaru Angoyiba ye a ko mun ye président Poutine ye ale y'a yira k'a fɔ nin groupe Wagner mun na a kuma bɛ fɔla tan k'a fɔ k'u bɛ ka baara kɛ jamana in kɔnɔna la bi ale t'u lakodɔn bi wa ale t'u lakodɔn sini kosɛbɛ jɔn ko ten Poutine a bɛ faamu an ka taa a ye politique tɛ faramafɛnw don u bɛ ɲɔgɔn kiɲɛrɛ dɔn koyi ninnu bɛ ɲɔgɔn kiɲɛrɛ dɔn kosɛbɛ Poutine yɛrɛ ko an bɛ cogo min u bɛ ɲɔgɔn kiɲɛrɛ dɔn an bɛ hali Poutine n'ale yɛrɛ cɛ hali n'a fɔra k'u ka siɲɛ ta a tɛ sɔn Poutine na a b'a kolo mugu a kojugu kosɛbɛ Umaru Angoyiba a ko mun ye président Vladimir Poutine kunnafoni di kɛnɛ dɔ kɔni o sen kan kunnafoni mun ne a dira mun ye février kalo tile 7 tɛmɛnen san 2000 ani san 22 Macron ale ni mun ye Poutine ni ɲɔgɔn cɛla o la i bɛ na ye k'a fɔ Macron ko a y'i da don babu in na kura ye dɛ n'o de mercenaire Russie n'o bɛ Wagner kofɔ a y'i da don o kuma in na kuma mun n'a kɛlen bɛ ka kɔbaw tigɛ bi ka babaw tigɛ jamanaba fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ k'i ta fɔ nin Wagner ko in na Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye président russe n'a bɛ Vladimir Poutine n'a bɛ ale kɔfɔ an bɛ don min na n'a fɔ ko bi a bɛ komi kɔrɔfɔ ninnu fɔlen don ɲɔgɔn kɔ koyi o sabu a yira k'a fɔ ko waati laban ninnu na ko mun ye mercenaire n'a bɛ Wagner kofɔ k'olu bɛ an ka jamana o kɔnɔna o la o siratigɛ la mun ye hali bi ni kunnafoni di kɛnɛ in kan Emmanuel Macron o sabu a ka kunnafonidila minnu bɛ yen olu ye ɲininkali k'o sɛlɛ hali bi Poutine na ko Poutine Wagner ko mun n'o bɛ ka fɔ mun ye jamana in kɔnɔna la hakilinata ye fɛn jumɛn de ye a ko la Wagner ko a bi yan wa Wagner ko a ti yan wa Poutine ye jaabi kɛ a ko mun ye Macron ne ye nin kɔrɔfɔ in fɔ ani ɲɔgɔn cɛ a ka ca Macron a bɛ n'a fɔ i tulo jalen de don Macron musokɔrɔba in kɛlen bɛ k'i hakili bɛɛ lajɛlen alo n y'a yir'i la k'a fɔ ko mun ye Wagner ye mun ye société Russie kɔni ko o don nka mun ye o bɛ ka baara min kɛ u diyagoyalen don k'u ka baara o kɛ wa u diyagoyalen don k'u bolo di jamana ma ni jamana minnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o n'o tɛ musokɔrɔba kɛlen bɛ k'i hakili tiɲɛ k'i hakili dayɛlɛ i yɛrɛ ka kuma musokɔrɔba san 68 a kɛlen bɛ ka hakili tiɲɛ i hakili dayɛlɛ o hakili canza kɛ dɔgɔ i hakili dayɛlɛ san 42 i mana ti alors o diyagoya o hakili na canza kɛ ko hakili tiɲɛnen don a bɛ can
parce que b'a fola mun ye Omar Angoy Baye ako mun ye président Vladimir Poutine aya ira k'a fɔ ko Mali ye jamana ye Mali mun n'an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a an bolo wa an diyagoyalen don fɛnɛ k'an bolo di maa ma naani maa min bɛ se ka baara o kɛ ko an diyagoyalen don o kɔnɔ na nka ko hali bi Macron bɛ segin k'a f'i ɲɛna mun ye nin groupe Wagner ko in ye Irisi ka foyi tɛ nin na bi wa Irisi ka foyi tɛ nin na sini a ko mun ye Kremlin n'o bɛ Irisi fanga jaba la n'o b'o kɔfɔ ko siga kɔni tɛ fɛn mun na bolodiɲɔgɔn bɛ nin jamana tɛ kɛ n'o bɛ an ka ba Mali kofɔ wa mun ye jago bolo ko o b'o la a ka ja fo ka taa fara fɛn caman wɛrɛ o kan ko o b'o la walasa o baara ninnu bɛ se ka yiriwa cogo min na Patrik b'a ka fɔ la mun ye Umar Angoy Ba a ko hali bi a ko mun ye président Poutine a ko Macron i hakili la kunu kosɛbɛ ne bɛ nin kuma in fɔ hali n tɛ miiri k'a fɔ ko bɛna bɔ a la k'o sababu kɛ an bɛ don min na n'a fɔ ko bi siga t'a la mun ye Irisi ye an ni ba Mali ba an bɛ ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka Wagner ko kuma min n'o bɛ sen na an y'a yira la k'a fɔ an tɛ Wagner dɔn bi wa an tɛ Wagner dɔn sini n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko société privée de don u diyagoyalen don k'u bolo di maa ma ne maa mun bɛ se ka baara o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko a bɛ nin kana duwakun damadɔ bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko jamana 15 ɲɔgɔnna n'o bɛ Faransi n'a jɔnɲɔgɔn kofɔ Faransi Canada fo ka taa bila Lamɛrikaw na nin waati na olu y'u sen dɔ dɔn na u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko mun ye Wagner ye ko siga kɔni tɛ fɛn mun na ko Wagner ko a bɛ jamana in kɔnɔ ko siga t'a la yɛrɛ ko a bi yan Mali awɔ tɛmɛ a bi yan hali n'a yira kɛ an de ta t'an ka jamana ye grand puissance foyi yɛrɛ tɛ a b'u diɲɛ kɔnɔ Faransi Allemagne États-Unis ko mercenaire tɛ mun bolo a tɛ yen ko société privée tɛ mun bolo a tɛ yen une armée sans mercenaire o man ɲi a tɛ yen ayi o tɛ kɛ armée résistance ba ye mercenaire y'a taala ɲuman ye dɛmɛ Patrik b'a dun ka fɔ la a ko an ka jamana marabaaw n'o bɛ Asimi Goyita n'a ka cɛdenw kofɔ u ye nin kuma in kɔni k'a sɛbɛkɔrɔjɛya k'a yira k'a fɔ ko mun ye Wagner tɛ anw fɛ yan bi wa Wagner tɛ anw fɛ yan sini nin bɛɛ lajɛlen dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye k'an ka jamana ni ka asigi a sen samara o kɔni o kan nka Patrik b'a ka fɔ la a yira k'a fɔ ko mun ye Irisi ka kɛlɛkɛcɛ dɔw est-ce que kɔni t'o la koyi k'olu bɛ anw ka jamana kɔnɔna la wa olu nakun ye fɛn mun ye an ka jamana ɲɛmaa y'u da don o la k'o fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen u ɲɛna kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye Soir de Bamako ale kɔnɔ Umar Angoy Ba dɔgɔnɔkɛ ale kalimukalatigi i bonya o b'a la Umar Angoy Ba ni an y'ale fo baro bɛ fo k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ indicateur du renouveau ale ta koyi Y Dumbia a ka sɛbɛn don Y a kumana i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ jamana a camancɛ bolo sudi n'o ye worodugu ye a ka jan ka se fɔ a kɔrɔbɛ bolo ma k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛlɛtigi opération Maliko k'i k'a dɔn k'a fɔ ko k'a daminɛ janvier kalo tile 31 tɛmɛnen na ka se kunungo ma k'a dɔn k'a fɔ min ye chef d'état général de l'armée n'o ye k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛtigiw olu ka ɲɛmaa ye n'o ye sɔrɔsilakaw ka ɲɛmaa ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye bataki bɔ k'a bi bataki in bɛ tali kɛ fɛn min kan k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ janvier kalo tile 31 la ka taa se février kalo tile 8 tɛmɛnen ma n'o ye kunungo ye an kɔrɔ an ka sɔrɔsilakaw ni o ye an ka cɛdenw ye wulikajɔ min bɛ ni u y'a ta jamana a kɔrɔbɛ bolo caamanjɛ bolo a ka jan ka se fɔ a sudi ni o ye a worodugu ye kɛn bɛ ka ca baara mun ni u y'a boloda chef d'état major général k'a dɔn k'a fɔ a ye a communiqué bɔ k'a bi communiqué in bɛ tali kɛ fɛn min na ne ka jamana kɔnɔdenw k'a ladɔnniya i k'a dɔn k'a fɔ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ anw ka sɔrɔsilakaw la n'u kɛn bɛ ka wulikajɔ min boloda wulikajɔ ye k'a dɔn k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ yen ni o tɔgɔ ko Maribugu ka taa se Farabugu ma a k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi nin dugu dɔw k'a dɔn k'a fɔ ko nisɔndiya don mɔgɔw bɛ si balafɔ la mɔgɔw bɛ si ka misiki dɔn fɛn minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o tigɛ in kun bɛ a dugudenw na a k'a dɔn k'a fɔ ko bibi in na k'a dɔn k'a fɔ ko dugudenw ko u segira a bɛɛ lajɛlen ma a ka jan fɛn min bɛ tali kɛ sɔrɔsi kan dɔ la a k'a dɔn k'a fɔ ko armée cokora définitivement a dugu ninnu na ayi sisan a fɔta a bɛ taa n'o ko bɛ fɔta kɛra Wagner de wo a ma kɛ Wagner de wo anw ka jamana ka labila dɔrɔn a banna Patrik b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ opération Maliko k'a dɔn k'a fɔ ani opération dɔ fana bɛ yen ni u b'o wele ko kɛlɛtigi ninnu bɛɛ lajɛlen anw ka sɔrɔsi cɛdenw k'a dɔn k'a fɔ u ka kɛlɛkɛcɛw ye kɛlɛkɛbolo minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu welelen bɛ nin tɔgɔ in na u ye wulikajɔ u y'a boloda k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ tile 15 tɛmɛnen na kɛrɛnkɛrɛnnenya janvier kalo ale tile 31 ka se kunungo février kalo ma n'i y'a ta k'a lajɛ jamana a camancɛ bolo ka taa bila fɔ a sudi la bakurunbaya la i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye wulikajɔ u y'a sɛbɛn boloda wulikajɔ in kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ Bamaji cɛ caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu kɛra faalifɛn ye
ba manje cɛ caman de be ka do ka fɔ ni u sera k'u tɛgɛ da olu ka gɛn i ka do ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ ba manjiw ka do ka fɔ u ka minan caman be minan minnu be ka do ka fɔ ni ka do ka fɔ bɔmu min bɛ ni u bi a don furajɛ la bɔmu min be ni u b'a don i ka do ka fɔ bɛmu explosive mugu pɛrɛn ka fɔ mugu pɛrɛnta min be i ka do ka fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ni a y'a sɔrɔ u b'a a don i ka do ka fɔ walasa ka se ka anw ka sɔrɔsilakaw taama a ka se ka gɛlɛya u ma ka do ka fɔ ko u mugu pɛrɛnw bɛ kɛ ni bolifɛn minnu y'u bolo walima o mugu pɛrɛnw bɛ don bolifɛn minnu kɔnɔ ka do ka fɔ ko o bolifɛn caman de be yen ka do ka fɔ ko an ka armée sina ka o minɛ u la koyi a tɛ ka fɔ la ka do ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ population ka bagan minnu ni u kɛn kun bɛ k'olu minɛ ka do ka fɔ ka taa o biri ni u ye u ka wo kɔnɔ ka do ka fɔ u ka daga caman de be yen minnu bɛ jamana a camancɛ bolo a bɛɛ cira ko u y'a bɛɛ lajɛlen ci k'a da kolonji a tɛ ka fɔ la an bɛ waati min na komi be yen ka do ka fɔ n'i taara ka do ka fɔ n'i taara Mopti mara kɔnɔ ka do ka fɔ Mopti mara kɔnɔna na ka do ka fɔ dugu caman de be yen kɛrɛnkɛrɛnnen ka do ka fɔ Jene ani Maribugu ani dugu min be yen ko Kwakuru ayi ka do ka fɔ ko nin yɔrɔw la ka do ka fɔ k'i ka do ka fɔ an bɛ waati min na komi bi o yɔrɔ k'i ka do ka fɔ ko a bɛɛ lajɛlen saniyani bɛ bamaji minnu kun bɛ a kuma bɛɛ lajɛlen neutraliser parce que i b'a ka fɔ la ka do ka fɔ n'i taara Nara ka do ka fɔ foro kumakoloba min bɛ yen n'o bɛ taa Wagadugu a ka do ka fɔ Wagadu a ka do ka fɔ ko o kumakolo fana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko bamajiw sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ko u taalen kun bɛ u ɲɛ da ye i b'a ka fɔ la i ka do ka fɔ bin kun bɛ kɛ population kan fɛn min bɛ tali kɛ u ka baganw na fɛn min bɛ tali kɛ u ka balow la k'a bɛɛ lajɛlen salo ka taa bila u ka ɲaga kɔnɔ parce que i b'a ka fɔ la an bɛ waati min na komi bi armée kɔni a ye wuli ka jɔ sɛbɛ boloda yɔrɔ kofɔta fɛn o fɛn be yen ka do ka fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ kabini ka do ka fɔ Kucala mara Sikaso mara ka do ka fɔ ka se Buguni région kɔnɔna na ka do ka fɔ ko opération a sera nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na parce que i b'a ka fɔ la fɛn min bɛ tali kɛ mugu pɛrɛntaw la u ye nin bɛɛ lajɛlen larawɛ k'a bɛɛ lajɛlen labɔ wa k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ u kɛlen bɛ ka surasi minɛn minnu bɛ u bolo ka do ka fɔ ko an ka armée y'i tɛgɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan parce que i b'a ka fɔ la an bɛ waati min na komi bi ni o ye Y Dumiya ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'i ka do ka fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a ka do ka fɔ jamana ka do ka fɔ ko basigi a bɛ kana dɔɔnin ko n'an dara nin dacogo in na e ko a na mɛn bilen ni jamana kɔrɔyanfɛ bolo ko maaw na bɔ Banyafa fɛ ka do ka fɔ k'u kunna kɔrɔ kan ka d'a kan bɛɛ b'a kalama ka fɔ waati tɛmɛnenw na jamana in kɔrɔ bɛ balo yɔrɔ kun tɛ yɔrɔ kun do min ni a kun ka di kosɛbɛ nka ka kɛ ni gɛlɛya ye maa caman de be yen kɛrɛnkɛrɛnnenya fonctionnaire caman de be yen caman ye yɔrɔ bila k'a sababu kɛ gɛlɛya ye dɛ o don a tɛ ka fɔ la i ka do ka fɔ yɔrɔ a bɛ ka ja kosɛbɛ ka do ka fɔ armée a bɛɛ wuli ka jɔ la a tiri filɛ nin ye an ye min bɔ i ka do ka fɔ indicateur du renouveau kɔnɔ Yakuba Dumiya ale ka sɛbɛn don indicateur du renouveau Yakuba Dumiya foli bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ Amadi Jito Kodola abu ate wɛrɛ ci kun bɔ Fatumata Dambele ka bɔ Sisi kɔnɔna la an ka artiste belebele don an b'a fɔ a ɲɛna ko a Dambele fo Sisi kɔnɔna la Fatumata Dambele Abu Safinɛ Jara sisan ta ma an bɛ taa radio ye Nura FM ye 94 tomi buruburu 5 laseli bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani wɛrɛda la indicateur du renouveau ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye nin y'a bɔ ko 3,493 ka bɛn bi arabadonya ma février kalo tile 9 san 2022 mun ye BST a kumada dɛ o de kama n ma n ko Amadu Jote ko dɔ la n ko nka n ko a tɛ wɛrɛ ci kun bɔ ka ɲɛsin mun ye police territoire ale projet kura mun n'o kun ka ta ka se dossier kan CNT o kɔnɔ la ko mun ye ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ko ye mun ye police territoriale mun a projet de loi mun n'o kun ka don CNT kɔnɔ a b'o a seginna kura ye ka a retiré k'a bɔ a la pewu a dabilala a ko n seginna ko fɔlɔ ayiwa Lala a bɛ segin kɔfɛ kosɛbɛ Fatirikeba ka fɔ la a ko ka ɲɛsin mun ye février kalo tile 4 tɛmɛnen ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana maraba n'o ye Assimi Goïta n'a ka gouvernement ye u ye wele kɔni bila mun ye gouvernement maaw ma mun ye projet de loi caman ni k'u ta ka dossier CNT o kɔnɔna o la o projet de loi ninnu na i bɛ na ye k'a fɔ ko fɛn mun b'a la n'a kɛra furugufurugu ye maaninfin ni ɲɔgɔn cɛla o la n'a kɛra furugufurugu ye malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la o de mun ye police territoriale ko kuma mun n'o bɛ sen na ka ɲɛsin mun ye maaw ka muruti ma ka ɲɛsin nin projet ma e bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye bolo mun ye si dɔ mɔ la o bolo kelen ko y'a sama ka bɔ tayi o kaɲi Fatirikeba ka fɔ la a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi ni police territoriale ko kuma mun n'a bɛ sen na ni hakili b'a la k'a bɛ mɛn kalo tile 21 san 2000 ani san 21 mun ye gouvernement mun n'o kun bɛ sen kan n'o bɛ cɛkɔrɔba jan ka gouvernement kofɔ mun ye bandaw tɛ wa ale ka ministre kun tɛ Mokutari Wani wa ni projet kelen k'u y'a ta ka don CNT o kɔnɔna la a donni kama i bɛ na ye k'a fɔ ko projet in ko a laseginna kɔ Fatirikeba ka fɔ la an bɛ don min na n'a fɔ bi kabini nin ko
kɔrɔfɔ in na a fɔra février kalo tile 4 maa caman y'i bolo da kunna ka kule o sabu kɛ mun ye ni projet min filɛ nin ta n'a bɛ police territoire ko fɔ a kuma ka ca fɔ k'a fɔ ko a ka ca maa caman y'i bi nata di i n'a fɔ an ka CNT maaw olu minnu yɛrɛ kan ka a voter i bɛna ye k'a fɔ ko guwara daba belebele yera olu la koyi n'u ye politique maaw ye olu y'a yira k'a fɔ nin ye fɛn ye fɛn mun na a tɛ bɛn politique maa caman ko ten fo ka taa fara mun ye association caman o kan i n'a fɔ min ye CNT maa min yɛrɛ bɛ n'o de ye Abubakar Sidiki Fɔnba ale y'i fɛlɛta di a ko la Adama Jara bɛɛ le cerveau ka tikaw ka belebele ale fana y'i hakilinata di a ko la fo ka taa fara mun ye Nusari kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye CNT maa ye ninnu bɛɛ lajɛlen y'u hakilinata di ko in kan Abubakar Sidiki Fɔnba ale y'a jateminɛ k'a lajɛ ko ni projet mun na a filɛ ne tɛ ka ta du kana don CNT o kɔnɔna o la ko o kuma na an CNT maaw an ɲɛ de filen don wa k'a fɔ ko mun ye projet lankolon ko an bɛ an bolo kɔrɔta i n'a fɔ laadala ko la a tun bɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ bolo bɛ kɔrɔta senw bɛ kɔrɔta bolo fila bɛ kɔrɔta sen fila bɛ kɔrɔta ne ye cɛkɔrɔba dɔ sigilen ye ni sara bɛ ta kaban ne ye cɛkɔrɔba dɔ sigilen ye Lajiburama fanga waati assemblée kɔnɔna la assemblée député kɔrɔ dɔ ne projet bɛ voter n'Ala cɛ a b'a bolo kɔrɔta wa bolo kɔrɔtalen min kɛ sen fana kɔrɔtalen min kɛ ka fɛn tɔɔrɔ dɛ wari bɛ yen ni bɛ ka faso wari ta kaban u b'u bolo kɔrɔta u mago foyi tɛ la ka senw kɔrɔta projet min yɛrɛ bɛ di u tɛ se k'o kalan k'o kɔnɔ kuma fɔ a mun k'a fɔ ma ayi olu mago b'a la ayi an ka taa dɔrɔn wari ka minɛ an ka taa k'o de dabilara Fatigiba ka fɔ la a ɲɛfɔ Abubakar Sidiki Fɔnba ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa minnu n'u bɛ CNT kɔnɔna la bi musow de don wa cɛw don minnu hakili juru carilen don kosɛbɛ k'a fɔ ko olu b'u ɲɛ tugu ko kan fɛn min n'o bɛna kɛ bɔrɔtɔ jamana kɔnɔ ko abada o bɔlen kɔfɛ mun ye katikaw ka danisali n'o bɛ Adama Jara bɛɛ le cerveau ale kɔni fana y'a fɛlɛta di koyi a ko ni police territoriale min n'a kuma bɛ fɔ tan ko ni accord d'Alger jateminɛ k'a lajɛ ni police territoriale k'i bɛ taa a sɔrɔ o de kɔnɔna o la nin dun ye fɛn ye ko a bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana ni ka a bɔrɔtɔ a bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana ni k'a tila fila ye wa ni projet minnu a talen filɛ ka don CNT kɔnɔna la ale Adama Jara bɛɛ le cerveau ale t'i n'i bolo kɔrɔ ta a laban wa a b'a dɔn k'a fɔ ko maa caman bɛ CNT kɔnɔ Abu Safinɛ Jara k'u t'i n'u bolo kɔrɔ ta nin ayi Jarakɛ t'a tu k'a nɛmu abada Adama bɛɛ le cerveau fiyewu kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la mun ye BST a ko hali bi i bɛna ye k'a fɔ hali an ka ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen mun ye Aruna Ɲang ale y'a jira k'a fɔ ko nin projet mun filɛ ne ta n'a bɛ police territoriale n'a b'o o kɔfɔ Abu Safinɛ Jara ko masiranba don ka ɲɛsin mun ye jamana o ma koyi n'a sariya ko a taara a bɛ ba Maliba kɔni o ma Fatigiba ka fɔ la ka ɲɛsin ni Muruti Fari yɛrɛ bolodalen malidenw kɔni fɛ fo ka taa fara min ye CNT maaw kan bolo min ye si don mɔ la o bolo kelen y'a sama k'a labɔ o y'a sama min ka labɔ tabarikala a banna a kuma cayara dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a kuma cayara a ka dabila a banna ale ko banna faut pas k'u ka mɔgɔ ninnu soutenir ale ko banna parce que fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ sababu ka jamana ka a tilali fɛɛrɛw tigɛ ka d'a kan ɲɛ bɛ nin duguma waleyaw la nin bɛɛ ye tilali duguma waleya de a bɛɛ b'o de kɔrɔ a ti ɲɛ a ti ɲɛ a banna kana t'e minɛ e wari di yan i ma wari di sa Abu bien formidable i ma wari yɛrɛ di fɔlɔ yɛrɛ kana kɛ dɛ ne muso bɛ n ka te wari sara o awɔ kana kɛ dɛ an ka taa Alima bɛ n ka te wari sara fo y'a fɔ Espagne an ka taa bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ n'i y'ale bila expression bɛ don a kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ i cuama BT nin ye ale ka sɛbɛn ye i cuama BT anw ye cɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ale ka sɛbɛn don a k'a dɔn k'a fɔ a kumana ko ye fɛn min bɛ tali kɛ agence de cession immobilière k'a dɔn k'a fɔ dasurunya la an bɛ min wele ko ACI a ɲɛmaa kɔrɔba min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni ministre kɔrɔ dɔ jamana in kɔnɔ Cheikh Sidiya Sissoco ni bɛɛ lajɛlen bɛ a wele ko Kalifa a k'a dɔn k'a fɔ Kalifa an bɛ waati min na komi bi dankɔrɔba a k'a dɔn k'a fɔ a tɔgɔ cankow caman kɛn bɛ k'a sɛgɛrɛ koyi an bɛ waati min na komi bi tɔgɔ canko min kɛn bɛ ka ba Kalifa k'a sɛgɛrɛ f'a k'i jija dɛ tɔgɔ canko minnu ni olu bɛ ka fɔ yali tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa k'a dɔn k'a fɔ Fatigiba ka fɔ la ni o ye i cuama ye BT kɔni a kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ma kɛ togo o togo don nataw la a ye k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ min ni a bɛ Kalifa kunkan k'a dɔn k'a fɔ ko u n'a kɛ fatiri ye kɔnɔdenw kan an ladɔnniya Fatigiba ka fɔ la ni o ye BT ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa min bɛ yen ni o ye ancien directeur général k'a dɔn k'a fɔ PDG agence immobilière cession immobilière
immobilière assez Chouala ay kado ka fo dangoroba ko ay ministre ke jamani ngono Ibrahim Boubacar Keita wati mina abe fangala dangoroba ni o Cheikh Sidiya Sissoko ni bela jele me awole ko Khalifa ko ay ministre ay ake jamani ngono Boubacar Keita ale ka ta kono azeba ka fala ame wati mina go mi bi kado ka fo dangoroba ko anno donné me ko chamana kerengene na mi me wole nanzara kala fo usage de faux ay kado ka fo escroquerie ne ma fo de usage de faux escroquerie nani kele na jori la ibe ikama do ma fa bunne de la Fazirima ka fola kado ka fo ni oye bete ale koni ya yira ka fo ko wuli ka jɔ a bolo dara kosɛbɛ ka sababu kɛ kado ka fɔ dangoroba min ni oye Sidiya kado ka fɔ Khalifa ay kado ka fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kɔni bina fɔ ale kun bɛ ase a ɲɛmaya kunna waati tɛmɛnenw na Fazirima kɔni y'a yira k'a fɔ ko i kado ka fɔ nin waatiw la fɛn min bɛ tali kɛ Magui la n'o ye yurugu ye kado ka fɔ spéculation foncière ka dugukolo ka a buruja tɔgɔ cɛjugu caman na ay kado ka fɔ ko dangoroba in a bina fɔ a nɔ don mɛ go la ko azerba ka fola ay kado ka foko furugu koni dona ani ma chama je abina fo ka foko ni ndangoroba sanga ani wati bla jere na mo ka waru bi mire sebe langolo mbe di mo ay kado ka fo minye dugukolo yere ay kado ka foko nyeti da dugukolo kane sebe langolo mi mire kado ka fo sebe langolo mi labe fe mi metalike a sebe papier ula ni bla jere bi labe konyuma ka minye dugukolo yere ay kado ka fo ka minge mi ko nyeti da ka ba Khalifa angata ba Khalifa angata Fazirima fula ni oye bete ba Khalifa kado ka fo sanga ani wati bla jelena ale min be kado ka fɔ ni a kɛra ase ɲɛma kɔrɔ ye ay kado ka fɔ a bina fɔ maa caman kɔni bi mɛ a ka ja kɔnɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ba Khalifa kado ka fɔ a kɔni b'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ase dugukolow la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛn furaw labɛnnenw bɛ yan wa kado ka fɔ ko danganiyaw bɛ fɛn dɔ min ni a sɛbɛn jɛmɛ ay kado ka fɔ maaw kɔni bɛ sɛbɛnlankolon sɔrɔ wa min bɛ tali kɛ a sɛfa wariw la nin bɛɛ lajɛlen kɔni ko a bɛ surundu tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na kado ka fɔ min bɛ tali kɛ wariko sira la nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sɔrɔ nka min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ dugukolo yɛrɛ la k'a fɔ ko ɲɛ bɛ da a kan o tigɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛ ti da dugukolo kan dɛ sɛbɛn minnu ni olu b'i bolo k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn ninnu kɔni u jɛlen bɛ fɛn min bɛ tali kɛ a tampɔnw ni a siyantiru la nin bɛɛ lajɛlen larawalen bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn jɛlen ye nka min kɔni b'i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ a dugukolo yɛrɛ la coyi a ko ɲɛ ti da o kan fiyewu. ba Khalifa in ŋana ye ba Khalifa in ŋana ye ŋana belebeleba Fazirima ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ nin waleyaw taa bɛ ka maa minnu sɛgɛrɛ a k'a dɔn k'a fɔ furugu i ka dɔn k'a fɔ kuma kɔni a sɛbɛn caya mɛ a kɔni yiralen bɛ k'a fɔ ko Khalifa ka baara kɛ mɛ fɛn min ye o de k'a dɔn k'a fɔ o ye escroquerie fo usage de faux i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye jɛkulu kumaw ye kuma minnu ni a taa bɛ ka Khalifa sɛgɛrɛ dɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ Faziriba ka fɔ la don nataw la kɔrɔfɔ min ni a fɔlen filɛ nin ye e ko maa ninnu t'a fɛ k'u labɛn fɛn min bɛ tali kɛ bɔgɔ jɛninen kan i k'a dɔn k'a fɔ ka Khalifa k'a lasama ka se o ma de nka i k'a dɔn k'a fɔ ko ni a sera yen waati min na kɔrɔfɔ minnu ni a talen filɛ ka Khalifa k'a sɛgɛrɛ ni u jɔra a la kunnafonidila ka fɔ la n'u jɔra a la Khalifa a m'a yɛrɛ sɔrɔ justice la waati min walima a m'a kɛ dɔbɛ ye kaso la ko bɛ yen ko o ma kɛ ka o m'a fɔ Khalifa kun kan a ye k'a dɔn k'a fɔ ko bete ni o ye bete ye k'a dɔn k'a fɔ min ni a ye journal sɛbɛnna don Express kɔnɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ ko u n'a kunnafoni bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ an bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali sɔrɔ a ko la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Express kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ i cuama ni bete ale ka sɛbɛn don nka e tɛ Express de Bamako ma foli bɛ taa ni u sɛgɛrɛ ba Khalifa in ŋana ba Khalifa simila ase dugukolo i ka dugutigi kɔni ko ɲagami dugutigi maa caman degelen don jamana in kɔnɔ nin ko ninnu na koyi dugutigi ka ɲagami nka ase kɔnɔna ba Khalifa in ŋana ye dɛ ne yɛrɛ dabali banna ba Khalifa in ŋana de Abu Safina Jara mun ye nkalon n'ale san 100 kɛ boli la sɔgɔmada kelen mun ye tiɲɛ a b'a ta tɛgɛ ma ni ka taga fara a tulo kɔrɔ Fatigiba ka fɔ la n bɛ na n bolo don n bɛ bɔ ni kunnafoni min ye kunnafoni di sɛbɛn min ye o de soit de Bamako maa mun kumalen don a kɔnɔ o de musow ka Mayimuna Dunbiya Mayi a kumara a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Abu an ka kiritigɛlakaw u kalekan don maa o maa de bɛ k'a fɔ k'e de ye jamana in nafolo ni ka a ɲɛnɛmu ni ka a manjema Abu Safina Jara i kɛra jamana kɔ kan wa i kɛra jamana kɔnɔ yan wa i k'i sigi n'a ye k'a fɔ n'i ma a fɔnɔ e bolo kɔni ko a tɛ bɔ i kan na abada mandat d'arrêt international kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye an ka jamana masakɛ kɔrɔ n'o bɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ko fɔ Ala ka hinɛ a la a denkɛ mun bɛ n'an bɛɛ lajɛlen k'a ma Karim Keita Ala ka hinɛ a la
kacho tewa Odo. ibe na ka fo mun kacho ka avocat u kunye laini nge an ka kiribon fe kiribon mun no be communication o konna ula ko mun ye finya boda ko ka takadi mun ye general Musa Jawara ale tewa ko ka takadi uma ani manadara international an ye mun fuli karim keita ma bango ko ka abo adogo horo Fieu. Anye critique ka ba ne atike. Atike. Fieu. Awo. Eme uye comment? Ay ne ko ne Kiribana o. ni ko bana Abu Safina Jara Maimuna Dumia ako dugu jago mugani tan ibe na ka fa ko mun ni an baraka nyu ankora mun be nanga mako Birama Kulibali Birama Kulibali Brahma Touré sa afilade mufilade ko Brahma Touré do journaliste Spence kosobe ne ra kunya ro RTfinga Birama Touré tuna ona abeni kana sanworo nyokona abo obo wa muye jian dugu jago ta ibe na ka fa ko muye kibara kuro do de be di muyi ni China be Birama Touré aka fatuli okan o stratigala ibe na ka fa ko buldo ngoni China ma jone man koina o de anga jamana nyema kuro denga no de Karim Keitaye fo kata fara muye general Musa Jawara Damangle na le sécurité d'état o nyema kuro buldo ngoni ashino ni ma flaima kaira ka fa ko Birama tununi e ko ni ma flaim ku kusemba alakoy ganyashi oma munya anga jamana kiribo munbe no be communicative okofo wiye wole bla munye ka mandadara international ni ka afili munye Karim Keita aleko ma abeseka sibina to muna kana jamana ngona abeseka kiri okonala munya aka avokawe olu kone laini ke mandadara muno ofila Karim Keita nofe ko sabga me domna kon bi Karim munta kelembe atado aba komi atado aba jami agelale no abolo kosoba abeka laini ke wala sa abeseka do jamana kono to muna ye laini ke kiribo okonala ama kiribo ya ira ka fo atike bi atike shi ukato akana sangafula sa sangafu ke sangama fuka ba sangafu matite mo ukato akana fa ama fuka akana na koi akana ukeka teki ama fuka Karim ngana na koi akana ke ni ya doki jelendu ouais maintenant nana sangafula il faut pas que aka interpréter ama wole na ma wole na ngolo ka tanjo ama bom nyana yawa nyeme yana ka tamu na mamine abora to ko na to do wa na nana mume ati jare no do aywa Maimuna Dumia ako akila jigina munya anga kiribo mumbe no be communicative kudan munya tene no be rajwe kala kle duru ma samba fla ane samgo ani kele munya anga kiribo mumbe no be communicative ole mama kanyashi munye Birama Touré ale ka tunni oma adoni gama munya ali ministre so mumbe uye feren dabalike o sabuge munya general muno o toko fena be ka fo babu ina no de general Musa Jawara Damangle mamuno obe anga ministre de défense kuna bataki bora kachi oma o que mouye général ale tsaka minati abada kasoro mouye ministre de défense ima teme okosira fe oroni be ina fo mamunu me fanga kuna ni watina ulu kalekane do mama de be ka fo ki seira yurukula mama de be ka fo ki seira mouye matunu na mama de be ki seira mafali la ulu ti duni critique la ka ocheko ulu be kena ko dele patriba ka fola adoni kama mamu me ministre la binno be Sadio Kamara kofo ale ko kwa ye ni ko en kaya telia o sabuga mouye kiribo ministre o ye bataki de ci Sadio ma muye general Musa Jawara ale ko ni general do amesaka ibisegi bulo ba kana kadi amawa anga awuli Patriba ka fola muye colonel Sadio Kamara ama gela foi de nkoina akoni esira akoni ko sebe koro jeya Patriba ka fola kabila jibura mafanga abora ka bi jema dongo do muye kibara kuro de bedi muye Birama Touré ale tunun ko ola jema dongo do kibara kuro de bina kibara mununu nafa ko ka bonko sebe kibara mununu na jora ma mununu buldo ngoni shino nduma abu abe gela ko sebe abe gela de Patriba ka fola ako akila jina ibna ka fokali kuna fonni labam kera no ye reporter sa frontière mo oli kuna foni mundi oli ya ira ka foko munye Birama tununi oli dalu sura aka Birama turumuna abe fota ibina ka foko ye kalo chama ne ke munye prison secret la no be security la jabala yoro do ko fo kwa ye kalo chama ne ke ko mado no kumbe no ni chef me kasubongele na no be Birama turu ko fo ko o ira do sura la o ye kuna foni ninga aja ka ira ka foko munye Birama Touré ko secret la ko marfa kuma saba uyo de ka kamale binya kena ninga karaba kwa keleka Kenan kan lieutenant colonel Cheikh Omar Diaye kaf mi
et Reporters sans frontières ka témoin ya fo de ayiwa olu de y'a fɔ o témoin ya ida k'a fɔ ko mun ye ale ni cɛ kun bɛ kaso kelen o de y'a fɔ dɛ ayiwa o tɛ tɛmɛ comme Cheikh Umar Jai k'ale kun b'a la o bɔlen kɔfɛ ko mun ye maa mun fana bɛ n'o bɛ général Musa Jawara ko fɔ ko a fana kun b'a a la fo ka taa fara mun ye Karim Keita k'u bɛɛ lajɛlen kun bɛ baabu in kɔnɔna o la Fatiba ka fɔ la an bɛ don min na n'a fɔ bi kɔni mun ye Musa Jawara ale bɛ mun ye kaso bon na o dogolen tɛ maa si la Dabangile ale bɛ kaso bon na mun ye Karim Keita ale bolilen n'o ka duuru k'o don fiɲɛ la nka mun ye aso o kun ye laɲini min kɛ k'a fɔ ko mun ye mandat d'arrêt mun n'a filila Karim Keita ma ko mandat d'arrêt ko a ka annulé ani ka fiɲɛ bɔda ɲini ka di général Musa Jawara o ma nka an ka critiquelakaw y'a yira k'a fɔ abada fini bɔ fo nɛrɛ bɔ k'o ti kɛ k'a ti kɛ ayiwa k'a ti kɛ ayiwa k'a ti kɛ n'a to olu ta la kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako kɔnɔna la Maïmouna Doumbia muso ka mayi ale kalimkalatigi i bonya o b'a la bidi kɛra ka fɔ Maïmouna Doumbia an b'ale fo fɛn min bɛ tali kɛ indicateur du renouveau mais a ta ka kɛ ni a ka bi arabadonya bɔli ye février kalo tile 9 o tɛ Sumɛla Bala Tarawele ale ka sɛbɛn don a ye k'a dɔn k'a fɔ école degeden karamɔgɔ minnu bɛ yen ni u bɛ wele ko élève maître a ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi minnu n'olu bɛ Kayi kɛrɛnkɛrɛnyana ani ka se lycée Dukolo Konare ma k'a dɔn k'a fɔ ka se IFM ma Kita an bɛ waati min na komi bi AIM ni o ye association des élèves et étudiants du Mali o minnu bɛ o yɔrɔw la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye file u y'a fiyɛ u ye file fiyɛ awɔ u ka sabali dɛ k'u ye file fiyɛ dɛ file fiyɛ waati ye dɛ sisan tɛ file fiyɛ waati ye dɛ k'a dabila parce que ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ élèves la élèves maîtres maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ ka école maîtria ni u bɛ k'a dege ni u bɛ a kalansow la kalanso minnu ni olu bɛ wele ko institut de formation des maîtres walima dɔw ko IFM a ye k'a dɔn k'a fɔ ka taa se lycée Dukolo Konare ma ani Kita IFM écoledenw a ka jan lycée min ni o fana bɛ Kita a ye k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛndon n'o bɛnna février kalo tile 7 san 2022 ma k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔndan minnu ni olu kan ka kɛ kalo saba ɲɔgɔndan min ni o kan ka kɛ walima n'an b'a min wele ko k'a dɔn k'a fɔ trimestre waati min na i k'a dɔn k'a fɔ ekɔlidenw u donna kilasiw kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ fewu tilalen kɔrɔ kɔfɛ ni o ye kimɛliw kan ka kɛ papiye minnu kan sɛbɛnfuraw dilen kɔrɔ kɔ u ma u kan ka kimɛli kɛ papiye minnu kan o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la u ka ɲɛma k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛma bɔra o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka file fiyɛ laadalako la k'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ yen minnu ni u tɛmɛna nin sira in kan min ni o bɛ wele ko AIM o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na waati min na i k'a dɔn k'a fɔ file fiyɛra o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ko ekɔliden bɛɛ lajɛlen sina k'a ka fewu kuru k'a fɔ k'a bila u kun koyi ka fɔ la ninnu ka sortie a bɛ tali kɛ fɛn min kan dɔwɛrɛ tɛ dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko IFM ma k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko wari dɔ bɛ di u ma walasa k'a dɔn k'a fɔ u ka o kɛ safinɛ sɔgɔ ye ni an bɛ min wele ko bourse o bourse minnu ni o kan ka sara u ye kalo o kalo a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Kayikaw ani Kitakaw a bɛ waati jan bɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ko u tɛ k'u ka bourse sɔrɔ dɛ parce que i b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi école karamɔgɔ kɔrɔba minnu bɛ yen n'olu bɛ wele ko syndicat signataire k'a dɔn k'a fɔ du 15 octobre 2016 ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye hakilina ɲuman da a ka jan k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka synergie lakodɔn ni grève ye i n'a fɔ a sɛbɛnnen bɛ cogo min na dɛ parce que i b'a ka fɔ la hali ni a y'a sɔrɔ u lakodɔnnen bɛ ni o ye nka waati bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO kɛnɛ ka sanction ta ka jamana in k'a sɛgɛrɛ ni UEMOA a école karamɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko u hakili ko a juru caanana kosɛbɛ école karamɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ ko u miirila école karamɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ ko u t'a sira école karamɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ ko u kɛra u ka jamana fɛ dɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na u ka ɲɛmayaso ko u ye ci bila bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka taa don kilasi kɔnɔ u ye i ka kalan kɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana in sanction ta mɛ k'a sɛgɛrɛ n'a ma ɲa k'a fɔ ko sanction ta mɛ ka jamana k'a ɲɛmaw sɛgɛrɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ jamana a ɲɛmaw ko tɛ bilen dɛ nin ye an jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ ɲinini kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ɲini min bɛ di an ma k'a dɔn k'a fɔ ko an k'o minɛ k'o bila i da la dɔw yɛrɛ ko tɛ bamanankan na koyi ko nin minɛ i ka bila i da la ko dalankolon parce que i b'a ka fɔ la école karamɔgɔw ka ɲɛmaw k'u ye nin hakilina u y'a ta hakilina in ɲɛna kosɛbɛ nka n'a ma ɲa k'a fɔ ko min ye olu kɔrɔw ye n'olu ma ye hakilina min da ko munna minnu ye denmisɛnninw ye n'olu bɛ kalansow kɔnɔ nin waati na maa minnu yɛrɛ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u ma kɛ école maître ye fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ ko n'u bɛ kalandenya la ko a man kan nin fana waati na k'a dɔn k'a fɔ ko olu ka o kɛ wulikajɔ kuma ye hali ni a ma ɲa k'a fɔ ko u b'u ka bourses kan k'a ɲini k'a ka kan tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na u ka sigi k'a fɔ u k'a boloda laɲini bɛ se ka kɛ tɔgɔ min na sabati k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔ tɛ
an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ grève kuma ye dɛ nin tɛ grève kuma ye fiyewu ka d'a ka sanction a bɛɛ lajɛlen sanction juru jayanen bɛ sanction bɛ jamana a fa bɛɛ lajɛlen fɛ Sidibé ka fɔ la ni o ye Sumala Bala ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan o kuma ko a ɲininen bɛ autorités fɛ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ jamana u bɛ a ɲɛmaaya la bi u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya IFM min bɛ Kita ani IFM min bɛ Kayi a ye k'a dɔn k'a fɔ u ka kuma a ekɔlidenw fɛ u ka don u ka kalan kɛ siri filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ Bala Sumala ale ka sɛbɛn don indicateur du renouveau ne bɛ n'i y'ale bila Abu Safina Jara Express de Bamako ne ba ale samakura ye ka gɛrɛ na maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Musa Jara Jarakɛni a kumara a ko k'an ka taa mun ye Sopafer o kɔnɔna u la n'an taara Sopafer la ale ye cakɛda ye cakɛda mun n'o sigira sen kan an ka jamana marabaaw fɛ walasa mun ye terrain baara ko bɛɛ lajɛlen o bɛ se k'i ɲɛsin o ma cogo min na Fatigiba ka fɔlɔ min ye Musa Jara ye a ko waati mun na mun ye cheminot u bɛ gɛlɛya la u t'a dɔn u b'a kɛ cogo di donc maa caman sara wa maa caman fana ka furu o sara o waati kelen na sa ko mun ye a ɲɛmaaba n'o bɛ Sopafer ɲɛmaaba ko fɔ Ibrahima Mayiga ale kɔni bɛ mɛnja la cogo min na a bɛ mɛnja de la ten tɔw bɛ gɛlɛya kɔnɔ awɔ ale bɛ mɛnja ale mun ye ɲɛmaa ye o bɛ se ka kɛ ale bɛ k'i diya awɔ kɛ bamanan in tɛ a bɛ ɲɛ o Fatigiba ka fɔ la a ko wa dogolen tɛ maa si la mun ye cheminot ye n'a bɛ terrain baarakɛlaw ko fɔ u kɔni y'a jira jamana marabaaw la n'o bɛ transition marabaaw ko fɔ k'u b'u kɔni k'u tintin bi k'u tintin sini walasa mun ye transition a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na o siratigɛ la a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye cheminot mun i bɛ na ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'o bɛ Asimi Goyita ko fɔ a kɔni ka ko ka b'u bolo cogo min na masa Alahu Taala de b'a dɔn o siratigɛ la mais cheminot dɛsɛlen don ka fɛn jumɛn de faamuya maa mun n'o b'olu ka ɲɛmaaya la bi n'o ye Ibrahima Mayiga ye u ye nin Mayiga ko kuma in fɔ ka caya nka o bɛɛ n'a ta bɛɛ mun ye Ibrahima Mayiga ye u dɛsɛlen don ka a galo ka bɔ a place la mais a ka bila jɔyɔrɔ la maa mun ne a ka kan waati mun na mun ye cheminot bɛ gɛlɛya la o waati kelen na mun ye Ibrahima Mayiga ye ale min ye ɲɛmaa ye yanni ale ka baarakɛlaw k'u ɲinɛ minɛ ale bɛ mobili mobili non c'est pas normal non Mayiga c'est pas normal ah non n'a ma ɲɛ ko cheminot tɔw bɛ gɛlɛya la hali kiloro fana 3 repas quotidiens à peine awɔ ale bɛ mobili fila e bɛ ka mobili ɲɛnamaw san ka 800 kɛ n'o ye Bamakɔ yan awɔ alors a n'a ka di juin mais il faut faamaw ka nin jateminɛ a n'a ka di juin ayiwa faamaw tulo b'a la o Fatigiba ka fɔ la a ko waati sera sa mun ye dunkojugu yuruku a kɛlɛ mun ne a bolodara an ka jamana marabaaw fɛ baara in k'u ka tɛmɛ n'a ye kosɛbɛ o sabu kɛ mun ye gɛlɛya ne fila kɔni tɛ Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko dɔ bɛ Mali cheminot kan bi koyi o sabu kɛ Mali cheminot y'a jira k'a fɔ k'a bɛɛ ni kana san caman bɔ i bɛ na ye k'a fɔ nafolo mun n'o bɛ don cheminot o kɔnɔna la san o san k'a bɛ ti jɔ sɛfɛwari 350 ɲɔgɔn na o la o nafolo mun n'a bɛ don cheminot a bɛɛ ni kana waati ni bɔ maa t'a dɔn ni nafolo in ko a bɛɛ taa yɔrɔ jumɛn mun ye sarakɛlaw tigɛ sara baarakɛlaw tigɛ sara a ko waati min na sa ko mun ye ni nafolo n'a bɛ don min ye cheminot o kɔnɔ la mun ye 30 ani 50 a k'u ka ɲɛmaa mun bɛ bi n'o de Ibrahima Mayiga ye a ye nin nafolo ni k'o ta ni ka taa mun ye gariw ka to olu pɛntiri a ko ni dun ye ko jateminɛ k'a lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ dilan da o k'a sɔrɔ mun ye kɔɲɔmuso yɛrɛ o b'i bolo e mana taa mun ye yɔrɔw pɛntiri gariw pɛntiri k'a sɔrɔ mun ye terrain yɛrɛ t'e bolo wa terrain yɛrɛ kan ka boli mun ye araya mun sanfɛ mɔgɔ minnu karilen don e ma se k'olu dilan fɔlɔ o siratigɛ la a bɛ nafolo mun kasabi mun n'a b'a don o da fɛ a nafolo kasabi cayara kosɛbɛ a ye nafolo mun ladon o da fɛ a b'u miliyɔn caman den de dun a ko nin nafolo in dun a ye mun kɛ ka min ye ka tirɔn gariw pɛntiri tan kura ye a tun bɛ ka sababu ye mun ye tugoto pɔn o tun bɛ wuli k'o jɔ Mayina Kakulu olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ wuli k'u jɔ wa hali nafolo in dɔ tun bɛ se ka kɛ ka mun ye baarakɛlaw ka dɔɔnin b'u sara o la Fatigiba ka fɔ la an b'o la hali bi mun ye nin cɛ kofɔlen n'a bɛ Ibrahima Mayiga ko fɔ a b'a deli ko la koyi a n'a ka adjoint nin waati laban ninnu na u nana fɛɛrɛ jumɛn de bila sen kan mun ye mobili fila mobili luxe fila a ye kelen san ka kelen di a ka mun ye adjoint ma o waati kelen na mun ye cheminot ani kelen san ale ye kelen san n'a ye kelen d'o ma o kɔrɔ ye o k'i da de parce que o tɛna fara bon e ka ninnu na ye ko ninnu ye kadiri jamana in kɔnɔ fɔ nin de ka dabila an bɛ kɛlɛ min na bi dɛ an bɛ kɛlɛ min na an bɛ nin de kɛlɛ la an ye nin de kɛlɛ kɛ ka fanga juguw bi a fɔra ɲɛmaa yɛrɛ e kɔmaw de i kan k'i jɔ kɔmaw de la fɔlɔ kojugu i mana kɛ ɲɛmaa ye togo togo i bɛ jɔ kɔmaw de la hakili to kɔmaw de la Mayiga filɛ nin a mana gɛlɛya togo togo la a kɔma ninnu na hakili b'o la a bɛ gɛlɛya ale yɛrɛ bolo nka kɔmaw a tɛ fɛ ɲɛji ka b'olu ɲɛ la o de a bɛ fɔ o de ma ko ɲɛmaa o de ye ɲɛmaa ye
ngeka bla nyama ngeka ke nyama he awo ere be ka dakamana mobulu sam ibe ka dakamana mobulu sam menja fam be fe menja be ka ke bamuko fa be ya e ka barakala do be alika ube mundu shino tubolo ay ni tara chemino nu sigile laje u ka garida ina ma fi nyane be masa sigalama nunu ngani na fura ko o gwela be sino ko nunu be ka dakamana mobulu sanga u yala no yeya ati famde Fasiri baka fola ako amoni wati sera munye jamana fama no be colonel Ashimi ko tako ayere ka wuli ki jo munye sababu mene be dalu jumene be nuni chain bambane ndo ni jore nyama yaka no be super faire kofo adunta dan adonia ta la wa dalu ta bolo atna saka chemine wuli ka jo asenga apada na fani fle anya sama ka bo l'astros de bamako ale konala Musa Jara ale kalam kalatige ibunya obala bele kero ka fo Musa Jara ambale fo lene pana mi do akono telela ikado ka fo angata lafia bugu mami be ya carte de o yido ndo ya carte la de wa ko carte awo angata aga carte amano de mumbe parce que ba fola mi nye lafia bugu ye bela jeleme akalama ka fo wati bela kado ka fo mi metalge bamanjia walula kerengene na shunyanu ani dakaru kado ka fo muguchu nu walo yo nyonya le me kosobe ni quartier inkono bamako kado ka fo quartier commune nanina kado ka fo quartier mi ni abe wolo ko lafia bugu barake nwa mi be ni oye Musa Bilal Sidibe kado ka fo journaliste seben kala do kado ka fo bamanju walman zong munum be kado ka fo ulu koni kado ka fo ko utara akasokono femi be talika su 3h du matin kado ka fo utara akada kargoy baka fola kado ka fo akambuto Jakarta katem ni a marqué kado ka fo marqué couleur bleu do marque couleur grise ay kado ka fo bamanju ko mi nye talika zona ay kado ka fo bandu bela jelena kado ka fo bandu kon tarado akasokono femi be talika su 3h du matin Musa Bilal Sidibe alsi seben kala do ne ay kado ka fo ko oroni bela jelena akamboto Jakarta la ay kado ka fo bamanju ko kele fle ka tade bandu atakala kama ka tuna fo ndilo to isa dortem ambolo mutoni ko ala rakama aga kuna fo ndilo to mamunun condition gono jamani ngono alors imana tal conférence de presse la ni mi to do biga moto takate manay abana ay samal sa bandu ama de la da kama dabla ay kuna fondi lo toy chere la awlu to na to luka ko lu tatu luka ke mayne ibulu do ati baka fola ay kado ka fo Musa Bilal Sidibe aka moto Jakarta atarakoy ati baka fola kado ka fo moto kone a numéro dira kado ka fo mi metal ke CHL C7 kado ka fo GG 27 79 kado ka fo ngoni a moto femi metalge vienti a carte numéro là la say kado ka fo ni mami ngira moto ni akra ayefeye parce que baka fala kado ka fo mi metalge la kana bawla teli ala kado ka fo ko la kana baw ko ukal la donia ka sa kado ka fo mi metalge journal sula sanga ani wati bla jelena ba do ka fo ko ni wale me taku segre kado ka fo muna kado ka fo sanga ani wati bla jelena bingani walo be taka journal su ka u segre kado ka fo guna fun dilaw wati bla jelena bingani walo be taku segre kuma ka sababu ke ne baka fala kado ka fo ni mami ngira moto nyefeye kado ka fo ku kad fereni dabali bla jelena tige mi metalge kado ka fo commissariat mi ni o mana surunya ila ay kado ka fo ika akuna funi da ulu klo manyana batri flani anyi mimbo independent kono ka keni aka bibo independent ma foli betanu ku segere jijara ni wati na me foli tanin ka asegere Mariam Samaki pari amba afene fu bela jilem kirikali siribe ame foli tanin ka asegere ano kilinyom kirikali siribe nyemu fo stilisido mu nyemu fo wuli balde do de ani sarama nyemu fo wuli balde do de Maigata nyemufo maigata awo na dana lere ma ale be fi la fia kona la ngale be jura ka barakelaw de la awo anga maiga kuta nyama kodo anga maiga de kuta awoke ay ba prepare la tigede nyama kodo wala maiga do flen ibra maiga tere o tere ale mumba maiga mimbe ka wisa mbake bamako ka barakelaw filile toy ko tere ani mimbe anguna ya o tere Ibrahim Maiga ale tere ale be sofa fer kuna utekele ale bi menjala barakalaw be kolebe la kosobe biso sise ama fana fonu watina folome okona la una fana mabansa abana anga bita sozura ante bita en kuruka da kay tote kolokola awo
o bɛ nin an ka taa ji min kɔni tɔ tɛ kɔlɔkɔli la o waati kelen na Abu an bɛ foli ni tanu ni ka ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ a soma n'a Danbele an b'a ale fo Petit Japon ale bɛ Sokabugu na an k'ale ma ko Jakarta mɛlɛkɛ Petit Japon foli bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Madamu Jaw mun ye Madame Jaw an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Kulibali Ami o bɔlen kɔfɛ mun ye badabada foli an b'a ta ni ka Bayaku Jalo Mori k'a sɛgɛrɛ Sokabugu kɔnɔna la Jabate Ousmane Jabate ale bɛ Jalakɔrɔji mairie kɔnɔna la décembre dijon a bɛ fo Musa Gago an bɛ foli ta ni ka ale sɛgɛrɛ o bɔlen kɔfɛ sa mun ye Amadu Jabate n kɔrɔkɛ don Sokabugu kɔnɔ an b'a fɛnɛ fo Peresigi Tagadugu kɔnɔna la Bulaya Tarawele a n'a furumuso foli bɛ ta ni k'u bɛɛ lajɛlen ni k'u sɛgɛrɛ nin waati na mun ye Musa Gago ye mun ye Jalakɔrɔji sugu kɔnɔna la an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Samu Kulibali n'an bɛɛ lajɛlen kama Ala tile Dankɔrɔba an bɛ foli ta ni ka n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fɛnɛ sɛgɛrɛ Jalakɔrɔji o kɔnɔna la Dirisa Keita Kangaledu Wasulu a n'a ka cɛdenw Kangaledu Wasulu kɔnɔna la foli bɛ ta ni k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ sɔgɔmada in na Nura FM sanfɛ Bidi kɛra k'a fɔ an na foli ani tanu waati na ka safo communiqué bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Burama Tarawele a bɛ butikurani da la an b'a fo Baba Kulibali ka foli ta ka lase a ma Asan Dolo an b'a fo ka wale ɲuman dɔn Tomiya k'a dɔn k'a fɔ i bɛninde n'o ye Siriman Kulibali ye an b'a fo ka se k'a dɔn k'a fɔ n terikɛ yɛrɛ ma Morisi Kone o bɛ kapu la Tomiya n'a furumuso ni o ye Bernadette Munkoro an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔn Umar Diop an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ Congo an bɛ Umar Diop an b'a fo Congo Ibrahima Ouattara ale fana bɛ fo mun ye lada tile gana lada la bi dɛ n'ale na waati ye bilen tile gana lada la dugujɛ y'a minɛ o b'a sɔrɔ min ye neige a surufilen d'u fɛ yen awɔ Abu Safina Jara mun ye kumaso kun kalifalen don Mamadu Adama Mayiga fɛ n'an bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Gafujɛma Gamadu kumaso kun kalifalen don ale bolo mun ye nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ mun ye Kitakaw ka ambassadeur mun ye Sibasaba ambassadeur Yusufu Sisogo Baba Adama Ture mɔdenkɛni nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ ale bolo bɔlɔlɔ la sa n'o bɛ Facebook ko fɔ musokɔrɔba ɲuman mɔden n'o bɛ Mamu Kamara mɔden ko fɔ Burama Tarawele Kamalen Biɲɛkɛnɛ ale tun bɛ mun ye bɔlɔlɔ o la kuma bara maa fila kun don sɔgɔmada in na Abu Safina Jara Boubacar Tarawele Bete wassalam